Mali jamana o ye Faransi jamana ko wele bogo jenne kan sabla ko Faransi jamana o koni be ka keleke minandi majugu ma ulu ka wuli ka Mali kele o temele ko fe jamana nyamoko ulu ye shisa mini ko o bali Mali jamana kono o fena temele ko fe douanier ulu fene ko hay ni kilo kemeni ko o mine kure Mali sirala ale ni fene burem ni bamba sanji o koni be ka damatemeni yoro ina akera sababu ye kam ko chama ko ni kasobi ambalma amina ni kuna fonne wala ye bi aw ka don kibaru konnala kawla dona ka fo Mali jamana nyemogo ulu koni ye Faransi jamana ko wele bogo jenne kan sabla ko jatemino koni ye ayirewla ka fo ko Faransi jamana ko o koni meka keleke minan koni di jatige wali tabawma ulu ka wuli ka Mali jamana kele o kum konnala Mali ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale koni seben koni ke ka ci jien tomba mani o ye ONU ka la nyinu fe ka fo ko uga la jire koni ke kerenkerene yala ka nyesi Mali koni chugoyema ko sabla ko seben koni bulu bolo mun koni be ayire ka fo ko Faransi jamana ko o koni be ka ulu kan ka finitigu ka ulu kuna fone ya daw di jatika wale tabawma ko wa ko umada o ma fene ko ubeta keleke mina ka ulu yere koni fene di jatika wale tabawma wala sa ulu be se ka Mali finitigu kele jogoyamna kawla dona ka fo ko Mali jamana nyamko ulu koni dalendo uyere la ko sebe ugani kuma nun konala sabla uya yire ula ka fo ko seria kerengere nun kon be ubuloni o ye prevu ye ka yire ka fo ko Faransi jamana ko o koni be ka keleke minandi jatika wale tabawma uka wili ka Mali jamana kele kawla dona ka fo ko Mali jamana ale koni Faransi ka fongo nyoka o koni chalendo ni wakati na ko ali labay konna Faransi finitigu ulu koni bora Mali kono ni dogo kun damine yere konna kuna fani wera mbambolo kada kulo kan Mali jamana nyamogo ulu koni seben koni bo ka bela jelen koni la dona ka fo ko shisha ko o koni dabla la Mali konnala ni kuna fani seben konnala uye ayere ka fo ko mamun koni be doni shisha koni Mali jamana konnala foga tase afere bagoma ale ni amin bagaw ko ni mogo koni mine lanna ko nyangili bere kere no koni be da ikuna kawla dona ka fa ko shisha foga tase shisha kemina yere koni fenema ko ni mogo munun koni mine la o la doni la Mali konnala ko nyangili bere m koni be da ulukuna ko o koni be ta klegelen foga ta bla klitan kasola ko wa ko o yere fene ko fe ko amanim koni be se ka da ukuna ko o be damne sefa wari dreme bioro la foga ta bla wasaba ale ni keme woro la ko mun kon fene afireli ko ni mo mun fene mine lawla ko amanim kon be da ulukuna ko o fene be damne sefa wari dreme bioro la katabla waflala ko o fene ko fe mo mun mana mine amini yere kon fene la ko ulu fene kon ga nyangili bere o kon beta klikelen fuka tabla klitan kasola ko wa o ko fe o ga aman o kon beta sefa wari dreme bioro la fuka tabla sefa wari waflala kawle dona ka fo ko ni seben ale ko ni labarali damne la kabini tenendo utkalo klitan duru kibara wera mambolo kada kuloka ode kure malen sirala Mali douanier ulu koni ko kayendo koni mine no ni ayra la kafa ko ni hagaya kon beta ko kayen kilo keme ani biduru ni donna kawla dona kafa ko Mali douanier sibrido ulu koni utege da ko kayendo koni kan ni ayra la kafa ko ni koni ko kayen siribina ndure ko ni siribina nduru koni kelengel na bela jelen kon mbe kilo keleni gram kelembo kawla dona ka fa ko ni nyana mini fem kon fleni ni anko ma ko koen ko ni kon kum ferela ko awar kon kum be ni sefa wari milliard shegi nyogonay kawla dona ka fa ko ni koen kon kum moblim kon kono ko akono moko ulu kon kum kelembe ka koen nun kon ka udogo mobli kon san felala ni o e mobli yera kon plafond kon nay ko ga doyon ulu kon ka sege buluma ulu kon siraka utege dani koen nun ka ni ka ulabo mobli kon plafond kon nala kawla dona ka fa doyon ulu kon ka nyama bado ni drogu nun koni mineli senfe oye ayere ka fo ko ni drogu hakeya nyogona mineli Mali kono shekelenta ko o koni kuma deli ka ke folo ko o kama ko o kon be wele bla dugude ma alibi ko ni ya me douanier ko dugude ulu yere koni fene joda baba ala ko alibi dugude ulu koni ka u fanga fara fini tugu koni e fanga kan wala sa jugamna ubseka ni yurugu ko nun koni kele ka bo Mali jamana konnala kibara wera mambolo kada kuloka ode burem ni bamba ayre la kafa ko sanji kon be ka chienli ke ni yoron na kosobe kawla duna kafa ko utukalo kile kono ton fuka tabla akle tan nanina ko burem ni bamba ko uluko ni sanji hagam ko ni soro ko o kon beta sanji millimetri kemen binan nyokonala ni o kon kera sababu e ka jizo ngoni wili ni ndugun konala wa o kama ayre la kafa ko so bishegi nyokona o kon ne bina ni yoron nun kon ni ndugunya ma uluko ni willa ka demedo ni ma ko falen ma nga uko ni ayre kafa ko uluko ni kele fangatese ko ukum konala uko ni be welebla Mali jamana nyamko ma ulu fene ka demedo uma wala sa mamun kon be no ni tayoro kon te ubulo ulu be seka kundo yoro soro
kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye Bakineda a yirala k'a fɔ ko sirabanga kasara dɔ kɔni kɛra yen nɔ sotarama dɔ fɛ ko maa kelen nin tora a la. Kibara min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna la ko sotarama dɔ ko ale kɔni tora bolila a yɛrɛ ma ni ka taa bin a yɛrɛ ko nin sotarama in kɔni taara jɔ ko fo ŋayan kɔnɔna la ko hukumu kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko maa kelen ko o bɔnɛla nin la ko wa ko maa fila ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna k'aw ladɔnna k'a fɔ ko nin sotarama in ale kɔni ni maa si ma se ɲɔgɔn ma ko a kɔni ne a to bolila ni ka taa bin ni a yɛrɛ ka a kɔnɔmɔgɔw ka olu jogin fo ka maa kelen faga o senfɛ o hukumu kɔnɔna la protection civil ɲɛma olu kɔni bɛ bolicogo ɲuman ko o kɔni ɲini mobili bolila bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a janto a yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba kannaw la an balimaw ni kibaruya ni kuma bolo ka da o kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔn